Fɛ k'aw ka feerefɛnw lakodɔn ka sanni ni feere kɛ aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma sɛgɛn o ma musaka caman bɔ. Monplan B bɛ aw de kama. Monplan B ye cakɛda ye baara ɲɛdɔn bɛ min na. Monplan B ka kiliyanw lamɛn ni k'u bilasira wa baarakɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo k'aw ka haminankow bɛɛ la ɲɛnamaya. An ka cakɛsiraw ye e-commerce aw ka jagofɛnw lakodɔnni sanni ni feere bɔlɔlɔ kan n'o ye internet ye k'i ka minɛn sannenw las'i ma f'i sigiyɔrɔ la. Prestation de services, conception de plateformes numériques, digitalisation intégrale des services. O ta bannen dɛ aw bɛ se k'aw ka feerefɛnw bila an ka siti kan fu falaki musaka bɔ t'o la ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ siti kan min b'a to aw ka feerefɛnw tɔw bɛ lakodɔn n'o y'an ka butigi ye musaka dɔɔnin b'o la sabu n'i y'i ka jagofɛn bila o plateforme kan bɛɛ lajɛlen b'a ye. Monplan B aw ka informatique ko mago k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma système baaraw an bɛ nin bɛɛ kɛ aw ye. Monplan B commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw sondage enquête d'opinion intégration, analyse et transformation de données. Monplan B k'aw ka marché ko ɲɛnabɔ sariya kɔnɔ. Monplan B ka sanni ni feere kɛ internet kan teliya nɔgɔya ani lafiya kɔnɔ. N'aw bɛ kunnafoni wɛrɛ nɔfɛ sa a ye nɛgɛjuru sira banban 68 48 80 80 walima 73 73 33 40. Email info@monplanb.net. An ka site web sa o ye www.monplanb.net. Monplan B lakana jɛlenya ani teliya. Bi septembre kalo tile 27 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la a bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan tɛnɛn fo ka se juma ma a waatiw kɔni selen ni a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛna an ka gouvernement ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye karido septembre kalo tile 26 san 2021 ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma kalafili nataw fo ka taa se wasaden kalafili nataw ma min ni kalo kelen fo ka taa se dɔgɔkun damadama o kan ka don ani jamana ɲɛma kalafili o ni ɲɔgɔn tɛ sa ko kɔni kan ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ a ye nin kunnafoniya in di ani RFI fo ka taa se France 24 an'olu ka kumaɲɔgɔnya o kɔnɔna la a taalen New York kaw ka jamana o kɔnɔna la o ni ale ka sigi ka kuma fan fɛ. An ka jamana ale a ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 ɲɛnajɛw ni ka olu kɛ septembre kalo tile 22 tɛmɛnen na hali n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw olu y'a ɲɛnamaya dugu dɔw kɔnɔ bɛ yen nɔ olu ma sɔn ni k'a ɲɛnamaya ka sababuya kɛ lakanabaliya kɔni yakuyalen bɛ olu ka dugu kɔnɔ kosɛbɛ. An ka jamana kɔnɔna la nɔ dugu caman de bɛ yen nɔ ni olu kɔni kelen ka minɛ karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka camancɛ bolo o fanfɛla la sa dugu dɔw bɛ yen n'o ye Buyakiwere ka taa se Sanankɔrɔ ale ni Mɔnkɔ ma o kɔni farala dugu tɔw olu kan a yirala k'a fɔ u ka dugu marabagaw fɛ sa ko nin kɔni kelen bɛ jɔrɔnankoba ye olu la ka sababuya kɛ dɔ de bɛ ka fara maabɔtaw kan u sigiyɔrɔ la o fana bɛna tila ka kɛ sababu ye tuguni lakanabaliya k'o yakubaya ani ka tila tugun ka baloko ni ka o gɛlɛya. Kalaban kurakaw olu fɛ yen nɔ alamusa su n'o bɛnna septembre kalo tile 27 ma o Mayiga ale ye bololabaarakɛla ye min n'a si bɛ t'i jɔ san 35 la ale kɔni ye bere ni ka o de ta ka a woloba ka o kuncini a ya kɔni kɛra sababu ye ni ka woloba in yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na u ka denbaya ka fɔlɔ sa n'o ye a somɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko o Mayiga ale kɔni tun kɔnɔ falen don ɲɛnamini fɛn de la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la Nations Unies ye ale kɔni ye euro wari miliyɔn 7 ni ka o de di Nigerikaw ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na choléra ale bana o furakɛli la tile damadama kɔfɛ fana Union Européenne ale fana ye euro wari 60 ni ka o di Nigerikaw ma u ka se ka choléra bana o kɛlɛ ni a ye u ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko choléra kɔni bana yera u ka jamana
jamana o kɔnɔna la marisi kalo o laban in na hali n'o y'a sɔrɔ u ka dugu dɔw bɛ yen nɔ a ma se yen nɔ dugu 8 na a yirala k'a fɔ ka a bɛ dugu 6 o de kɔnɔna la. Kunnafoni datugula an bɛ taa Tunisikaw olu ka jamana o kɔnɔna la Tunisi jamana ɲɛma ale kɔni ye dɔ fara wasabulon jɔyɔrɔ o kan o kɛra wale min n'a kɛra ka maaw ni ka olu dusu kasi kosɛbɛ maa caman kɔni bɔra ni ka jigi kari kɔnɔ kunu septembre kalo tile 26 ka u ka nisɔngoya o yira a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna maa caman bɔra nka nin sen ta o maa cayara ka tɛmɛnen o kan. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw kunnafoni damadama tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.